Voilà, on peut continuer ni ordine de passaggio negli incroci. Nous comme yoro là, durant priorité be mo min bulu. Comment faut toujours tu vas mon. Toujours ñu comme yoro la tramo de follow betem. Ni ka tramo teme si ba jete mina mo mun kin bulu liberlendo. Na fla ni mo fla kin bulu liberlendo. O fla bitaka ñugo ve ni kelen do. O kelen betaka pour que ka to fune tal libéré. Mais ni situation na te no ni tram tara bina e ka foko ni ele olu flata libéré donc ni ele o betaka se ba laba. Bon toujours anya fo chuka muna ambena o musale chaman ka pour que mo ka sa kin bolo ko ni famya. Ni kon une fois ni kin bolo famya durade priorité ko la itina relige tuguni. Donc mena déchet que pour que mo ka se ka kin bolo ni famya. Toujours bi mobile ni kelen na bela jelenta. Ibina ta kelen soro ko kin bolo liberlendo. La ibo la teme no teme na dro ke sa ko ka mo ta libéré. Ni yoro na te nantura ka setate anga seta sede fleni mobile blue ni ale be taka foya ale kini bolo de fleni donc abe mo soro yawa si jumembe adebe yaay donc koro e ka fo ni abe ale tina se ka taka donc bi jume wereta ibe afneta nimbe ale tade ale kini bolo fe mo be wa si ale be jume soro abe ni de soro wule mani parce que nimbe be jata kini bolo le fe yaay donc ola fena ale fena te se ka taga donc ibi soro ka wule ma feneta ni ya leta sisan ale kini bolo fleni yani ya kini bolo mogoti donc ale le be taga igalo na le tagara dro boy ni ani ni wule ma inte yora ale fena ta libéré la donc abe taga donc ni se mba là-bas mais voilà bon yan fene bon yani situation na italien ba fo ko ya en impegna parce que ni situation na be kinibolo ko belendo me kelen le ben tijo chamanchera ka tijo chamanchera na be fo ma impegnare yaay donc pour que do kinibolo ga libéré fo ni fo ka tege jo chamanchela quoi no tare jo chamanchela le be ta libéré mais ya ni guida la nana na ni ko passa primo è falso impegna prima ma passa ultimo ni guida la nana na teoria tunyai ni situation na koni nga jega la je nyoko fe biti jo chamanchera be fore mo impegnare impegna prima ma passa ultimo avete me bella bana wala ima ale feka labani ale de folotari jo ka passager libéré ale fena alaba bon toujours abe musale yake kini bolo ko na pour ga famia ko sobe quoi parce que ya ni ga nu fe ta tukuni amba ta ko mina ko folo la nya ata chuga mona ega eni tate eni fleni yete ale flega tate ale ga sirade ni akini bolo fe mo gobe si yambere akini bolo donc be donc eni na se kata ko kala ega be feneta ke be taka tanno ale kini bolo fe mo gobe wa nimbe akini bolo de si akini bolo fe pibe donc be fene otina se kataga donc sisan ega data temba 2000 fleni de be takatane bon ale kini bolo be jate yanela ya parce que ataka takata no na kuma takata akini bolo kuma jate ya ma o te jate parce que abe takala tane donc ale kini bolo ya mogote donc ninkaina ale folo le beteme igai ale folo teme na mai pi mai bi fene tal libéré la eni tal libéré la bon ya comme toujours ambe musale ka pour ka famia quoi ni fene na egijo eka ata temba afleni akini bolo fa abe mo soro wa si abe jumen soro abe ni soro parce que ni mbetu be jeta le kini bolo de tanno yaay ani ni te kini bolo la parce que ni obeta ka tanno donc ale no te nyogon soro yaay
donc ale kini bolo fɛ a bɛ jumɛn de sɔrɔ yen a bɛ ɛli de sɔrɔ yen ɛli an'o bɛ ɲɔgɔn kuruse ya donc ale tɛna se ka taga donc e ka essayer tuguni comme ye a ta a tɛ se ka taga donc C fɛnɛ ta tɛ C ale fɛnɛ bɛ o ɛli kelen de sɔrɔ yen ana ɛli bɛ ɲɔgɔn bɛn ya y'a ye donc C fɛnɛ tɛna se ka taga maintenant D o kɔni ta tɛ fɔ n'i ye D ta i bɛ na nin fila de sɔrɔ yen i bɛ na A ani C sɔrɔ yen ninnu kɔni donc D tɛ se ka taga donc nin ka ɲi na an ka ɛli ta tɛ ban e yɛrɛ ka ɛli ta ɛli bɛ taga tan ne bon nin bɛɛ ye ɛli kini bolo yɔrɔ mɔgɔ tɛ yen donc ɛli fɔlɔ de bɛ ta ya bon nin ka ɲi na ni ɛli fɔlɔ taara i bɛ na ye a bɛ kɛ sababu ye ka passager libérer ni ɛli tagara dɔrɔn nin kini bolo fɛ mɔgɔ tɛ yen bilen nin tɛ yen parce que ɛli tɛ donc olu fila bɛ se ka taga i ka ye olu fila bɛ se ka taga ɲɔgɔn fɛ parce que olu tɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ donc D b'a laban quoi i m'a ye donc ninnu fila bɛ taga D de b'a laban sisan an bɛ misaliya caman kɛ pour a ka faamu bon hali nin yɔrɔ in na tuguni impeignant kelen de bɛ yen parce que angulorité dɔ bɛ yen sinon n'o tɛ n'i ye fɛn o fɛn ta i b'a sɔrɔ o kini bolo fɛ mɔgɔ bɛ yen nɔ i ka ye mais ni B y'a impeignant sisan a bɛ kɛ sababu ye ka R kini bolo libérer y'a ye sinon si tɛ se ka tɛmɛ direct la parce que n'i ye fɛn o fɛn ta i bɛ dɔ sɔrɔ yen y'a ye donc o situation na e b'a jateminɛ ni angulorité de bɛ yen quoi y'a ye an ka B ta sisan n'i y'a fɔ k'i bɛ B latɛmɛ fɔ yan a bɛ na nin de sɔrɔ yen ni fɛnɛ ko k'i bɛ nin latɛmɛ fɔ a ka place la a bɛ nin de sɔrɔ yen ni k'i bɛ nin latɛmɛ tuguni ale fɛnɛ bɛ B de sɔrɔ yen donc ni k'i bɛ nin latigɛ ale bɛ na nin fɛnɛ sɔrɔ yen parce que nin bɛ ka taga ten nin yɔrɔ in na yan bon pour que ka se ka dɔ ta libérer B o de bɛna t'i jɔ camancɛ rɔ yan n'ale taara i jɔ yen komi mɔgɔ tɛ yen tuguni donc min ye nin ye ale kini bolo yan ni B nana i jɔ camancɛ rɔ yan yɔrɔ mɔgɔ tɛ yen donc ale de bɛ tɛmɛ kini bolo ko in b'o cogo la quoi i ka ye ni B taara i jɔ camancɛ rɔ R bɛ tɛmɛ N ani D bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ B in b'a laban bon nin situation na comme n y'a fɔ video daminɛ na toujours trame fɔlɔ de bɛ tɛmɛ toujours priorité bɛ trame bolo mais nin cas in na n'i ye jaune nin ta ten n'i ye nin jaune nin ta ale fana ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn croiser déjà ni trame fana tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la donc nin cas in na ale ni trame bɛ se ka taga ɲɔgɔn fɛ y'a ye nin cas la ale ni trame bɛ taga ɲɔgɔn fɛ n'ale ni trame tagara i b'a ye A kini bolo bɛ libérer A bɛ tɛmɛ C b'a laban bon yan situation in fɛnɛ na o kelen don i b'a ye n'i ye an k'a daminɛ tuguni n'i ye B ta B kini bolo lajɛ i bɛ taa D de sɔrɔ yen n'i ye D ta i bɛ taga jumɛn sɔrɔ yen ale ka flèche tagatɔ lajɛ dɛ ale ni R de bɛ ɲɔgɔn croiser donc B tɛ se ka taa D tɛ se ka taa R dun o ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn croiser a kini bolo fɛ L fɛnɛ dun déjà yɛrɛ o yɛrɛ banna tɛmɛni na o fɛnɛ ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn croiser donc nin cas in na L ani R bɛ taga ɲɔgɔn fɛ ni L ni R tagara ɲɔgɔn fɛ e k'i kini bolo lajɛ ni téléphone ɲɛsilen don komi blue filɛ cogoya min na e ka kini bolo lajɛ ten ale kini bolo fɛ ni R tagara ka L taga ka ban mɔgɔ tɛ yen donc ale de bɛ tɛmɛ donc B de b'a laban tagalen ɲɛfɛ an bɛna continuer ni video ye an bɛna continuer ni panneau bɛ yɔrɔ mun na panneau ɲagaminen don yɔrɔ mun na i n'a fɔ nin situation in na donc jumɛn de ka ɲi ka tɛmɛ jumɛn bɛ tɛmɛ an bɛna continuer n'o ye parce que ni panneau bɛ yen nɔ i b'i jɔ de panneau tɛ minnu ka côté la olu bɛ tɛmɛ donc o la ni panneau tɛ minnu ka côté la n'olu tɛmɛna sisan bon panneau bɛ minnu ka côté la min kini bolo libérelen don o de fana bɛ tɛmɛ o de fana fɔlɔ bɛ tɛmɛ video natɔw la an bɛna continuer n'o ye